an filɛbaw ni an lamɛnbaw Bamakɔ cɛ ana muso tɛngu dugu ni bolomada dugu minnu bɛ k'an lajɛ diɲɛ fantan naani aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi sɔgɔmada in na kibaruya bɛna taa n'an ye kiiri min bɛ sen na chambre criminelle la n'o bɛ ka kɛ avocat olu y'u ta fɔ min ye procureur fana y'a ta fɔ kiiri jaabi o kɔnɔnen don nka min ye avocat 19 olu ye surunyadonni min kɛ an n'an da don o la dɔgɔtɔrɔsow jɔli Asaba Jalo y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa ko taji ko a bɛ ka nɔgɔya dɔɔni an ka sigidaw la wolomasiri tabaw ka wulikajɔ taara se Foyitakaw fɛ yen Mali ni Moritani dancɛla gosili min kɛra kununko an n'an da don la kɔkan kibaruyaw bɛna taa n'an ye arabu dugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya min Kadafi ale denkɛ ye surɔ Libi kunnafonidilaw y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni jɛkulu dɔw taara ale faga fɔ a ka so kɔnɔ sɔɔni san an bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawala a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min farikolo ɲɛnajɛ la fala i y'a fɔ cogo min o don han Sadi kalifera joli b'a éliminer non kuru kelen joli ma dasi an na tila k'an da don a la Alaye mbolo blangi sɔn o ti maa ɲumanya ye sabula ni bɛ maa sɔn a bolo man ka k'i bolo ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunna mina de lajɛ fala ye sama bina k'a woro kari o mɛnɛmɛnɛ bina k'a woro kari o bɛɛ fanga de y'i se dugu ma sɔgɔma in na lamɛrikɛn jamana ni IES lamɛrikɛn jamana na an ka jamana fala ye ministre Ablaye Jobu ka bɔlɔlɔ sira fɛ a ko laadara kumaɲɔgɔnya min bɛ an ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ hukumu kɔnɔna na min ye lamɛrikɛnw ka maa min b'u ka jamana ko dɔw sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna fanfɛ bolo fɛ ale y'o bisimila février kalo tile 2 fala ye maa kofɔlen a tɔgɔ ye ko Nick Checker ale ka baarakɛyɔrɔ bɛnnen don lamɛrikɛnw ka farafinna ko bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na n'o ye département d'état ye a nalen kɛnɛ kan anw fɛ yan fala ye Mali lasigiden k'a fɔ min ye États-Unis lasigiden bɛ Mali la o tun bɛ a kɛrɛfɛ kumaw ye tali kɛ min na Jobu ka laseli kɔnɔna fala ye Mali ale ni États-Unis u bɛ se ka kuntilenna sɔrɔ cogo di bi ani farafinna an fanfɛ bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya IES bamanancolen ka wale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na jagoko ta na sira fɛ min ye ka fɛɛrɛw sigi ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ta sɔrɔ cogo min Amɛrikɛnw ka maa fɔlen Jobu ka laseli la fala ye a ko a nana u ka jamana tɔgɔ la u b'a dɔn bi k'a fɔ min ye Mali ye a bɛ ka taa sira min fɛ nka min ye Amɛriki ye Mali ka taabolo a n'a ka baara kɛcogo olu na o bonya k'o to hukumu kɔnɔna na u ni Mali bɛ se ka jɛ ka min kɛ ko k'o sigi sen kelen ka fala ye min ye k'i sen don a ye taa yan fɛ a y'a kɛ tan a ye nin kɛ tan sinikɛnɛ k'olu tɛna don o la Jobu ka fɔ la ko Amɛrikɛnw ka cɛ ye o kuma fɔ fala ye min ye ministre Jobu ye a ko ko hakilina ɲuman min sɔrɔlen filɛ u fɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ an ye maa ye u yɛrɛ ye maa ye k'an bolo di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuma tɛ an fanfɛ bolo ma fala ye k'o k'an ka maa fa bi ka danaya sɔrɔ baara kɛcogo ɲuman na min ye département d'état ale ni IES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa basigi ni lafiya min bɛ se ka na ɲini o bɛ sɔrɔ cogo di ko yalama nin ye Amɛriki ni IES gɛrɛtɔ ye ɲɔgɔn na wa fala ye Mali minisiri min b'an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale ka dɛmɛ laseli kɔfɛ sa n'a ni Nick Checker ye ɲɔgɔn sɔrɔ fala ye hakili jagabɔkɛlaw ni kokɔlɔsilaw olu y'u hakilina di min ye Dr Hussein Ben Bamba ye ale ye laseli kɛ studio tamani maaw fɛ yen k'a yira k'a fɔ ale ka baara bɛnnen don jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔli o kalan fasilili baaraw ma a ko nin taama min filɛ nin ye a bɛ se ka bila hukumu kɔnɔna fala ye o ye Amɛrikɛnw ka balaka wuli n'u ka teliya ye ka se k'a dɔn k'a dɔ waati la sa min ye u magoɲɛw bɛ sɔrɔ yɔrɔ min k'u ɲɛsin o ma min ye
Hussein Bambaye a Ben Bambaye a ko ko alisa l'américain ulu ka filɛ cogo ni jamana fan caman ka filɛ cogo ti kelen fala ye u bɛ miiri ka taasi jagabɔ ka hakili jagabɔ kɛ k'a yira sa k'a fɔ u ka baaraw bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ cogo min na min ye nin laseli min kɛlen filɛ nin ye ko yalama ko bɛna n'a to IS jamana olu ka bɔ den kɛrɛfɛ i n'a fɔ maa dɔw kɛlen don k'a kɛ cogo min na wa a ko o bɛ sɔn ka fisaya dɔɔni nka min ye taama in ye américain u y'a bila minɛn min kɔnɔ o ye ka kiimɛli kura kɛ baara min kɛra saheli jamanaw kɔnɔ bi cɛncɛnfuga jamanaw saba ninnu kɔnɔna na ka se ka olu don bɛrɛ la k'olu jateminɛ k'a lajɛ fana k'a dɔn k'a fɔ mali lakodɔnni sabula mali de jɔyɔrɔ fana ka bon kosɛbɛ fala ye cɛncɛnfuga jamana saba in kɔnɔna na bi min ye Dr Hussein Bambaye a ko a bana ta an kana girin k'a fɔ ko nin ko in ye sewa ye ko ye fala ye ko américain ferekete u yɛlɛmacogo ka ca wa min ye bɛnkanw ye o ni mali bɛ se k'o sigi ɲɔgɔn kan sabula o delila k'a ɲɔgɔnna kɛ nka an bɛna an da k'a miiri min na k'a fɔ ko min ye nin ko in ye min ye Dr Hussein Bambaye Ben Bambaye a ko an ka taa n'a ye ni hakilisigi ye an ka taa n'a ye ni jateminɛ ye sabula min ye américain ye u sɔrɔ cogo ɲuman u mɔnɔ cogo ɲuman u mɔnɔbɔ cogo ɲuman o ye sen nɔ kunbere nɔ i yɛrɛ ka jateminɛlikɛlaw ɲini ka ko kɔlɔsilaw ɲini yaasa wulikajɔ min b'u fɛ min bɛ duguma i k'o ɲini k'o dɔn ko nɔn tɛ ko k'a fɔ ko min ye États-Unis ye ko a bɛna danfara don ani Mali cɛ ko ayi bi jamanadenw bɛ taa sira min fɛ américain ko ten sabula u ka jamanadenw fana ka wulikajɔ bɛ se ka kɛ mun ye o ye k'a fɔ nin jamanadenw bɛ yen jamanadenw bɛ ka wulikajɔ kɛ jamanadenw bɛ cɛsiri la fanga kɔni senkɔrɔma dondolen n'olu fɛ américain tɛ se ka ban o ma k'u ka lasigiden minnu bɛ kuma yan an fanfɛ bolo fɛ kuma caman u bɛ jida min sɛnɛ kan ko ni nin de ka di malidenw ye fala ye nin de ka di IS denw ye olu tɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ n'o ko dɛmɛli tɛ u seko n'u damayira la nka ka kɛ n'u ka jamana fana ka hakilina n'a ka kuntilennaw ye o la sa min ye Mama Falen ye fala ye ale ka kuma a ko ko an ka hakili de sigi ka ko jateminɛ IS a kɔni lakodɔnni ka taa sira caman fɛ u bɛ sɔrɔ min fɛ jamanadenw ani wolomasiri tabaw ka cɛsiri ni timinanja k'o de kɔni bɛ se k'a to min ye lamɛnnikɛnw ye u b'an mago to u n'an bɛ baara kɛ sabula nin fɛn fila o de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ olu fɛ yen jamana a ka girin a ka bon se b'a ye a b'i sɛmɛ fɛn fɔlɔ min na fala o ye jamanadenw ye filanan o y'a ka sɔrɔdasiw ye a n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kɛbaaw yaasa ka se ka dugudenw olu lakana fala ye ni cɛkɛr Seya Madu cɛ min bɔra an fɛ yan Seya Madu fala ye a ye baara kɛ Seya la nka Trump nako fɔlɔ jamanakuntigiya la Trump y'a sugandi k'a bila farafinna min ye o cakɛda min bɛ n'o ye département d'État ye kɛrɛnkɛrɛnna min bɛ farafinna fɛnw kɛ u y'a ta k'a bila o baarakɛyɔrɔ in na a ka baara ye mun ye ka hakili jagabɔ kɛ maaw sugu k'u dɔn n'u ni maaw ye ɲɔgɔn ye karisa ye cogo fɛ a kɛ cogo fɛ a kuma cogo fɛ a n'an ye sigi ka fɔ min kan n'a ye kuma minnu fɔ k'olu jateminɛ ka sɛbɛnkow ma k'o di min ye Marco Rubio ma ni o ye u ka ko ɲɛnabɔba ye u ka ale fana ka sanfɛmɔgɔ ye o ye fala ye u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ baarabaw bɛ kɛ mɔgɔ kelen min fɛ o ye o ye fala ye min ye Nick Checker ye maa caman tɛmɛn'olu kan janvier kalo tɛmɛnen tile 17 fala ye stade Lansana Conte kɔnɔna na Konakirikaw fɛ yen nin cɛ ne kun sigilen don Asimi kɛrɛfɛ Dumbuya tɛmɛna ka taa ale de fo ka tila ka Asimi fo ani Asimi ne kun sigilen don ɲɔgɔn kɛrɛfɛ min ye lamɛnnikɛnw ka nin maa kofɔlen ye fala ye maa nin tɛ dɛ maa belebele y'a di nka ala kɔlɔsili a ka taali ni Dumbuya ka fɛn investisiri kɛnɛ kan o kan k'a to anw ka fɛn dɔ jateminɛ sabula yan'a ka se yen fala ye a tun bɛ yɔrɔ jumɛn a taara Afrique du Sud a bɔra Afrique du Sud a taara Libéria a bɔra Libéria a taara Ghana a bɔra Ghana de ka na min ye Dumbuya ka investiture la o kɔfɛ a seginna ka taa ka sɔrɔ sisan ka na anw fɛ yan n'ala sɔnna ma u ye programme min bɔ n'o bɛ Américains bolo n'a bɔra yan fala ye an lamini jamanaw a kan ka taama kɛ ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen na ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kow jateminɛ ka sɔrɔ ka sɛbɛn kɛ nka maaw bɛ ka min miiri an kana girin k'a ko ye fala ye hali nin ja ni nin fɛn ninnu bɔli n'an kun ka mɔgɔw tun bɛ se k'u sen sumaya ko la olu yɛrɛ fɔlɔ k'a bila u ka sɛbɛnw kan min ye secrétaire affaires africaines olu k'a publier anw ɲɛ
Falai Ameriki politique kɛcogo u b'i minɛ k'i kɛ u bolokɔnɔmaa de ye u b'i kɛcogo de dɔn k'i baara cogo dɔn ka sɔrɔ k'i minɛ cogo fɛɛrɛw labɛn donjanw kɔnɔna na wa ni maa min bɛ Amerikɛnw ka politique fana dɔn Falai n'u ko farafinna ko o tɛ anw ye o ye Nairobi ninnu de ye o ye Kenya ninnu de ye u ka farafinna fɔli kuma caman a bɛ tali kɛ o jamanaw de la kosɛbɛ i b'a ye Trump ka farafinna ko kuma fɔ a ka dɔgɔ kosɛbɛ wa nin cɛ filɛ nin ye min bɔra sa n'o ye Nikki ye Falai se Marco Rubio yɛrɛ ma n'o ye notre frère kuma ta ka taa Donald Trump yɛrɛ sɔrɔ donc anw kan ka hakili sigi an b'an ka nin kɛ i n'a fɔ ko n'a sɔrɔ fɛnba dɔ de don min i n'a fɔ a kɛlen don ka tiɲɛ dɔ bi Falai fɛn fɛn mana kɛ a man dɔgɔ an fɛ yan nka fɛn dɔw bɛ yen an ni jamana minnu bɛ baara kɛ an k'u ka kow jateminɛ an ka ɲɛmɔgɔw bɛ bɔ ka taa yɔrɔ minnu na Falai taama minnu na u bɛ taa jɔnniw sɔrɔ yen u bɛ taa kɛnɛ jumɛnw kan kɛnɛw bɛ sigi cogo di mun ni mun bɛ yen an kan ka nin baara bɛɛ lajɛlen de kɛ sabula diɲɛ kɔnɔna na bi Falai fɛn o fɛn ka jugu ni maa y'i dɔn k'i dɔngala kari n'a y'i jateminɛ n'a y'i kɛcogo dɔn n'a y'i ka maanifinya cogo dɔn n'a y'i ka jamana minɛcogo n'i ka jamana kanu cogo dɔn o fɛɛrɛw n'o baaraw kɛcogo dɔn Falai i minɛcogo t'a kamana wa an ka ɲɛmɔgɔw kan k'u hakili to o de la kosɛbɛ sisan dugutaa ti kojugu ye nka dugutaa mun don an bɛ taa mun na jɔn ni jɔn b'an ɲɛ ye jamana minnu welelen don u bɛna na taa kɛ cogo di an k'o bɛɛ jateminɛ an k'an ta n'an bila dɔ kɛnɛw sigiliw la n'o tɛ nin min kɛlen filɛ nin ye an kun bɛ se k'an jɔ n'u tilara u t'a la tuma min an b'an ka communiqué kɛ o b'a yira u la k'a fɔ ko ja ninnu b'u sɛbɛ la Falai b'a kun cɛ ni min ye AES jamanaw u bɛ sira min kan u k'u sinsin o kan u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ u n'u ka jamanadenw kana fɔ ɲɔgɔn kɔ wo ni nanzaraw kɛrɛnkɛrɛnnenya Amerikɛnw bɛ baara min kɛ cogo min na Falai an tɛ bɛrɛ dɔn a la dɛ nka an ye baara waati min k'u fɛ yen baara la an ye min jateminɛ u ka kow kɛcogo la ani an ye min kalan u ka sɛbɛnw na an bɛ k'o de fɔ an ka ɲɛmaaw ye anw t'a dɔn dɛ maa u bɛ ministère des affaires étrangères la minnu fana ka baara ye nin ye ka tɛmɛ anw kan mɛ an ka fitininin o y'an ka bilasiralikan ye ka di job ninnu ma u ka se ka baara kɛ n'o ye don nataw la yaasa nin ko n'a ɲɔgɔnnaw an ka se ka o kunbɛn k'a labɛn k'a kɛ kɛcogo la kɛcogo min bɛ an bɛɛ lajɛlen nafa cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye a y'a yira sa k'a fɔ ko kunungo min ye armée ale ka munumunu salo kɔnɔna n'a ka wulikajɔ o taara kɛ min ye Mali ale ni Moritani dancɛ la ni drone ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min n'o tɔgɔ ye ko Foyitakaw fɛ yen min ye baro kɛlɛtigi ka laseli la fala ye a ko sa ko pankuru kɔni ye gosili kɛ Bamanjɔlen Dugawale kɛba k'a caman bɔrɔntɔ ka taa bɛɛ lajɛlen bin k'olu bɔ baara la pewu min ye a ka bataki kɔnɔna na fana a ko ko armée ye wulikajɔ kɛ ka sikanama dɔw fana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la mobili pick-up belebeleba 3 tun b'u bolo o kun falen don minɛnw na tewu min ye sɛgɛsɛgɛliw ni ɲɛɲininiw bɛɛ lajɛlen kɛlen ka taa i bolo da ko kan Bamanjɔlen Dugawale kɛba minnu tun b'o yɔrɔ la sa u y'olu bɛɛ lajɛlen fana gosi ni pankuru ye Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaw y'a yira sa ko min ye ɲinini wulikajɔ ni cɛsiri yaasa ka se ka Bamanjɔlen Dugawale kɛbaw kɔni k'u bɔ baara la pewu o bi senna jamana fan 14 wulikajɔ ale ni baaraw yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o hukumu kelen kɔnɔna na sa halisa Kayi mara kɔnɔna na min ye dugumisɛn caman u ye bataki ci an ma k'a yira k'a fɔ min ye Bamanjɔlen Dugawale kɛbaw ye kunungo o tun b'a dugu dɔw kɔnɔ u taara jaga minɛ yen u bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn yen kosɛbɛ siraw bɛ sira la bi olu nali ka gɛlɛ min ye Kayi dugumisɛnw ye u kɔni bɛ bɔ de ka u ka dugu lamunumunu k'a lamunumunu yaasa cogo min bɛ se ka kisi Bamanjɔlen Dugawale kɛbaw ma minnu ye batakiw caman an y'aw ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nka baara n'a kɛcogo kama dugu ninnu tɔgɔw an bɛ olu to yen sabula o fana bɛ se ka kɛ ni gɛlɛya wɛrɛ ka se aw ka duguw ma aw bɛɛ lajɛlen ka o faamuya n'o tɛ an y'aw ka sɛbɛnw bɛɛ sɔrɔ an y'aw ka kibaruyaw sɔrɔ n'Ala sɔnna a ma an fana b'a dɔn k'a fɔ min y'an ka Wolomasiri tabaw ye u sigilen tɛ baaraw bɛ sen na na Ala n'a kira sɔnna a ma don nataw la o na ye kɛnɛ kan fala ye pan an ka segin ka na e fan fɛ an ka tɛ fan fɛ. Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛ wale fala ye min ye ministre Assa Bajalo ye ka taa fara ministre min bɛ n'o bɛ kunnafonidi ko kunna an ka jamana kɔnɔ olu y'u sen b'u kɔnɔkɔrɔ kunungo dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ ka jɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni jamanakuntigi ni ale ye a fɔ ko ka o baaraw bɛɛ lajɛlen lateliya u taara u ɲɛda o kɛnɛ ka kunungo min ye ministre 2 in ye u ka taa yɔrɔ fɔlɔ o kɛra sigida 4 na o CSRF ye yan'u ka taa se sigida 5nan kan taama in senfɛ sa baara tacogo u y'a yira k'a bɛ ka kɛ nimisiwasa kɔnɔna na min ye entreprise ye k'a bɛ ka baara kɛ i n'a fɔ a laɲinina cogo min o bɛɛ n'a ta fana fala ye dugudenw olu ka baaraw fana bɛ ka kɛ dɔgɔtɔrɔso ninnu kɔnɔna ye chantier bɛ sen na furakɛliw fana bɛ sen na i n'a fɔ jamana ɲɛmaa y'a laɲini u fɛ cogo min na u kɛlen sa ka baara kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan cogo min na maaw fana bɛ se ka furakɛ ka baara fana to sen na minisiri ko sa ko nin ko min filɛ nin ye
min ye entreprise ye ale kɔni nana ka na lajɛ a ko bɛ cogo min entreprise yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko olu ye dɔ fara cɛsiri ni wulikajɔ kan yaasa baara waati min fɔra a ka se ka ban ka bɛn o ma u ka sufɛmaw bɛ baara kɛ cogo min tilefɛmaw fana bɛ baara kɛ ten su ani tile baara a tɛ jɔ fiyewu Bamakɔ gouverneur ale fana tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Adama Kulubali ye a y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara ninnu kɔni bɛna kɛ nisɔndiyaba ye n'ale yɛrɛ ɲɛ b'a kɛcogo la cogo min na n'o ye baara kɛcogo ye k'a taacogo kɔni bɛ ka kɛ ale yɛrɛ ka nimisiwasa kɔnɔna na ko furancɛla fanga ɲɛmaaw ko k'u fo wulikajɔ ni cɛsiri la yaasa ka ɲɛsin malidenw olu mago bɛ fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu na n'o ye kɛnɛyako ye o ka se ka sabati ministre Alhamdu Agi Iliya n'ale ye kunnafonidilaw ka ministre fala ye a ko nin baaraba min sigira sen kan dɔgɔtɔrɔsoko hukumu kɔnɔna na n'a musaka bɛɛ lajɛlen bɔra jamana yɛrɛ kun kabini Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya waati fo ka na ni ne kun ye jamana ɲɛmaaw ka kuntilenna ye an ka se ka se an yɛrɛ kɔrɔ k'an yɛrɛ ta k'an ka baaraw kɛ a ko san 2 kɔnɔna na min ye dɔgɔtɔrɔso ɲɛnɛmaw ye minnu bɛna se ka nafa se jamanadenw yɛrɛ ma ka se ka furako nɔgɔya furakɛliko nɔgɔya Mali kɔnɔna na Alhamdu Agi Iliya ko k'o sira de talen nin ye ko wa k'a b'a dɔn fana nin ye kun fɔlɔw ye don nataw la dɔwɛrɛw fana baaraw bɛna daminɛ tuguni a ko Mali kɔni wulilen don k'i jɔ cɛsiri ni timinandiya sira kan yaasa a ka dɔgɔtɔrɔso bɛ se ka kɛ sanayɛlɛ ye cogo min Asaba Jalo n'o ye colonel major ye ministre de la santé kɛnɛya ministre fala ye a ko danaya tɛ sɛgɛsɛgɛli bali dɛ ko n'i dara maa la cogo o cogo k'i ka to ka na ko la ale kɔni tuma bɛɛ ale bɛ yan a bɛ yan su a bɛ yan tile a kelen o ani maa o ale kɔni bɛ dɔgɔtɔrɔso ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka taa baaraw kɛcogo lajɛ a ko kibaruya minnu sɔrɔlen filɛ nin ye bi o bɛ ale nimisi wasa kosɛbɛ sabula a y'a ye k'a fɔ jamanakuntigi ye laɲini min kɛ n'o ye maaw ka furakɛli ka to sen na baara fana ka se ka taa sen na ale ni baarakɛlaw yɛrɛ fana bɛ ka baara kɛ cogo min u ni dugudenw bɛnnen a la ko o diyara ale ye ko yaasa sa ka se ka dugudenw fana ka ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka ɲɛ kosɛbɛ min ye nin ko kɛrɛnkɛrɛnnen ye fala ye k'u bɛna jɛmukan sigi a kan han ka se ka maaw ladɔnniya dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna sabula bi yɔrɔ dɔw la dɔgɔtɔrɔsow daw yɛlɛmalen don a bɛ ka degun se siraba ni fɛn minnu kan u bɛna kunnafoni di kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye pankuru ale ni maramafɛnw kiiri min bɛ senna fala ye sɔnalidonba maa 19 min ye maa nɔminɛlen 13 olu ka kiiriko hukumu kɔnɔna na a bɛ fɔ yɔrɔ min ma sa ko chambre criminelle n'o ye police criminelle pour économique et financier ye ale de ye nin kiiri baara bɛɛ lajɛlen labɛn k'a sigi sen kan fala ye sɔnalidonba 19 min ye procureur ye ale ka kuma kɔfɛ olu ye kuma ta koyi 19 la fala ye 18 a bɛɛ lajɛlen ye kuma ta kelen kelen k'i ta dantigɛ min ye maître Maliki Kulubali ye ni ale apprenti juriste ye a yɛrɛ ministre kɔrɔ fana don fala ye ale ye cɛman Ibɛri Kulubali Cɛnan Kulubali min ye Wolomasiri Tawa ka ministeriya kɛ ale ye o de ka sɔrɔdonbaga ye a y'a yira sa k'a fɔ sa ko ale kɔni ye min faamu nin ko in na fala ye ko ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen ka labila koyi min ye maa min ka sɔrɔdonni yɛrɛ kɔni ni maaw taara n'o kuma ye kosɛbɛ o ye maître Mamadu Bobo Jalo ye maître Mamadu Bobo Jalo ale ka sɔrɔdonni bɛ ta ka ɲɛsin maa min ma sa o ye Musafa Darabo ye ale fana ko k'u bɛ ka fɛn o fɛn fɔ ninnu ma fala ye k'a sini sababa tɛ bɛn ko sabula ko min ye daluya jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ ko maa ninnu ye ŋanamu kɛ u ye wari dun kɛ u ye jamana ta wa min ye maaw ka sɛbɛnw y'olu ladege nin ko in kɔnɔna na min ye maître Jalo ye a ko fɛn o fɛn fɔlen filɛ nin ye k'u ye fɛn o fɛn kɛ k'a si tɛ sababa kan ale ka client n'o ye Musafa Darabo ye maa jɛlen don maa ladiri don wa a ye baara kɛ tilennenya ni ladiriya kɔnɔna Wolomasiri Tawa ka kun kan fɛn o fɛn fɔlen filɛ nin fala ye ko daluya jɛlen k'u kana n'a ye k'o tɛ se ka sɔrɔ u bolo sabula olu b'a dɔn k'a fɔ baara min n'a kɛra a ko a ɲɛnabɔli kɔni a man di maa dɔw kɔ fiyewu maître Jalo a y'a ɲini sa ministère public fɛ ni o tun ye jalakili ta ka ɲɛsin ale ka maaw ma k'u k'a bɔ a ma Mamadu Bobo Jalo a y'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni y'a ye k'a fɔ ko nin ko ninnu sigira sen kan k'olu ka maaw lanɔgɔ dɔrɔn de ko nɔn tɛ ko maa min ko nɔminɛli hukumu kɔnɔna na ko sefa wari miliyari 8 de tununa ka tila k'o yɛlɛma tuguni ko min ye tan kelen ko o sen ko ka tila k'i dafalen o yɔrɔnin kelen bɛɛ lajɛlen na tuguni fala ye ko ka miliyari 11 sara a ye ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin ko kɔni sigilen tɛ sen kelen kan min ye olu ka laɲini tun ye min ye maa wɛrɛw tun ka se ka na u ka kuma ɲɛŋɛ ko min ye jamana ka hakɛ ɲinibaaw ye k'u filila jate la
Maître Diallo sa a kɛlen k'i ɲɛsin kiiri tigilama ma fala ye ko ni maa 13 ko k'u bila ka taa so ko nɔminɛli kɔni ko sira o siga na t'ale la nin ko in na fiyewu yaasa ka avocat ka kuma kun cɛ sa min ye Budagaliba ale ye min ye Musa Mayiga ale y'o ka sulandoba ye ale fana ye kuma ta fala ye a ka laɲini a ko k'ale ka client wa ko sen bɛ se ka kɛ nin na cogo di maa min ye baara jɛlen kɛ ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen da k'u dafalen da kɛnɛ ka pewu wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen ma dɔn k'a fɔ k'a ye ko mun kɛ ka tila tuguni ani maaw ka jɛ ka fɛn kɛ k'o tɛ se ka kɛ nin ye a ko a b'a ɲini kiiri tigilamaw fɛ u ka ninnu bila ka t'u ka so koyi ko sabula ko maa o maa tɔgɔ bɛ nin ko in na fala ye k'olu yɛrɛ tun ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ sisan ka se ka maa bɛɛ lajɛlen na k'o ma se ka kɛ min ye Saka Bala Tarawele ye ale fana kumana nin ko in hukumu kɔnɔna na ka taa se suradonbaga ninnu bɛɛ lajɛlen ma o kɔni ka laɲiniba ye min ye fala ye maa ninnu ka bila nka sisan an bɛ maaw hakili lajigin dɔrɔn k'a fɔ ko min ye janvier kalo tile 26 procureur min bɛ pôle financier kunna pôle économique kunna ale yɛrɛ tun ye san 10 kaso maa 13 min bɛ kɛnɛ ka fala ye k'olu ka san 10 kaso kɛ maa 5 tɔ minnu bɛ yen si kaso ko ka olu bila o la ko sabula k'u ma ye kiiri kɛnɛ kan jaabi an sigilen don k'o kɔnɔ nka min ye jamana ka hakɛ ɲiniba n'o ye comptable de l'État ye ale ko ka sefa wari miliyari 18 sara jamana ye nin ko in ale kunkɔrɔ kan. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Douane lakaw k'u ka wulikajɔ barika bonyanen no fala ye détonateur électrique n'o o ye nɛgɛjuru ye o 1000 k'u y'o minɛ min ye furakisɛ tramadol 24 ni 800 u y'u bolo dɔw kan hydrocofide n'o fana ye furakisɛ dɔrɔgu dɔ fana ye fala ye o 225 janvier kalo tile 31 u y'o bɛɛ lajɛlen minɛ min ye mobili dɔ kɔnɔ Banangabugu ale masuruna na brigade fluviale min bɛ yen n'o bɛ danganda la sa douane lakaw tɔgɔ la fala ye nin janvier kalo salen tile 26 samayakaw fɛ yen ale fana ye mobili dɔ minɛ sa n'o ye sɛta mobili ye sɛ carton 500 fala ye o de tun b'o kɔnɔna na sa n'o tun bɛ ka bɔ Berezilikaw fɛ yen min ye douane ɲɛmaa ye a ko a ye min fɔ a ka cɛdenw ye a bɛ ka lawaleya su ni tile maaw n'u bolominɛw lakanali min ye kurutukurutumaw ni bingalikɛlaw ye u kana se ka sirasi sɔrɔ ka don ni fɛn kiribikiribifɛnw n'o drogue n'a ɲɔgɔnnaw ye ani balo mun bɛ yen n'o bɛ se ka degun lase an ka jamana ma k'olu ka wulikajɔ n'u ka baara min ye inspecteur général de douane Sɛki Amala Jalo k'a ye nin ɲini douane cɛdenw fɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa olu bɛ ka musaka min ɲini n'o ye miliyari 900 a bɛ se ka sɔrɔ cogo min fala ye ka don Wagane kɔnɔ walasa salo min ye laban min kɛra salo o ye miliyari 915 ye olu ko k'u bɛna ta kɛ miliyari 976 ye ayiwa so ye kɛnɛ ye décembre kalo nata o y'o dɔgɔ duman ye fala ye laada la a ka ca san 30 ye maître Muntaka Tall a bɛ taa kunnafonidilaw ka so kɔnɔ ka taa saamɛ foli kɛ min ye segukaw ka baba ye ɲinan da ye k'a y'a kɛ bɔlɔlɔ fɛ a ye a yira sa k'a fɔ kun min na a y'a kɛ bɔlɔlɔ fɛ sabula ko maison la presse ɲɛmaaw ko min ye maison la presse ye fala ye ko a tɛ se ka di maître Muntaka Tall ma wa man dalilu min ye Banjugu Dante n'ale maison la presse président ye
a ko ko ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw ka sɛbɛn ye u y'a yira u la k'a fɔ ko min ye lajɛw ye politikimaaw tɔgɔ la min ye lajɛ ye jɛkulu tɔgɔ la jɛkulu min b'a fɔ k'u bɛ fanga senkɔrɔma don fala ye minnu ko k'u tɛ fanga fɛ k'olu y'u yɛrɛ minɛ a bɛɛ la o kama Maître Muntaka Tall jɔyɔrɔ a n'a bɛ baara min na fala ye a kɔni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maa min don Banjugu Dante ko u ma Maître Muntaka Tall jɛ u ni bonya bɛ u ni Maître Muntaka Tall cɛ ale yɛrɛ Maître Muntaka Tall ka saamɛ caman baaraw kɛ k'a to kunnafonidi baara la k'a daminɛ san 2021 na ka na se bi ma Maître Muntaka Tall mana maison la presse la fiyewu ni ale yɛrɛ ma kɛ a n'a ka mɔɔw u b'u sigi a kɛrɛfɛ u bɛ saamɛ kɛ fala ye i n'a fɔ a kɛra laada ye cogo min ko nka ko ɲinan ta in k'o kɛra waati min na o y'a sɔrɔ olu ye nin sɛbɛn in bɔ n'o tɛ ko bi a bɛ ka degun se maison la presse yɛrɛ ma o n'i ye fanga sinamatɔnw fanga senkɔrɔba donbaw maa minnu bɛ k'u ko transition ye olu taala ye minnu ko k'u tɛ fɛ ka y'u ɲɛna i y'olu bɛɛ lajɛlen ko i k'u si tɛ don i ka yɔrɔ la fala ye ko yɔrɔ kɔni i ka sali kɔni a lankolon na to ye sabula olu de jama ka ca ko wa ko mun ta k'a faamu k'a fɔ ko ban tɛ ko nka ko baara n'a kɛcogo don tiɲɛ na ko Maître ye fɛn caman fɔ bonya ni karama kama ale tɛna n'a jaabi o la Banjugu Dante a y'o sɛbɛn fa seri ka di kalanso min bɛ Masinakaw fɛ yen fala ye caman datugulen don a sababu kɛ min ye e b'o dɔn ne b'o dɔn Kolongo kɔnɔna na bi basigi tɛ yen marabolo in kɔnɔna na bin taara kɛ maaw ka janvier kalo 31 min ye ekɔliso kɔni datugura sa février kalo tile 2 sabula min ye denmisɛnw ye olu yɛrɛ n'u somaw bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don nin waati in na wa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bingalikɛlaw kɔni ka ca u ka yɔrɔ la wa u bɛ na fana k'a yira jagoya ni fi ko f'u ka denmisɛnninw cɛ ka taa n'u ye ni den tor'i fɛ yen a tɛna cɛ ka taa kɛlɛdaga yanni basigi ni lafiya ka na Kolongo a n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Bugunikaw fɛ yen wolomasiri taba minnu tun bɛ lakala n'a ye u ka kan kɔnɔna na BAN ni BAD fala ye olu fana bɔra min ye maa kofɔlen ninnu sa muso 11 o bɛ a la u bɛɛ lajɛlen u ka baaraw kan ka bɛn min ma sa o ɲɛfɔra u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye 82e région i n'a fɔ colonel Basiru Jara olu bɛɛ lajɛlen ani wolomasiri taba ni Buguni ɲɛmaw u bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka denmisɛnnin ninnu kɔni ka minɛnw olu d'u ma an'u ka lakodɔnni sɛbɛnw yaasa cogoya min na baaraw u bɛ se ka olu daminɛ cogo min na APDP ale ka kɛnɛ sigiliw hukumu kɔnɔna fala ye a ye sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ u ka maa min bɛ yen n'o bɛ sariya ko kunna ale ye baro sigi kɛ ni kunnafonidila min ye sɔrɔdasiw ye ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna sa maanifin tɔgɔla sɛbɛn o la kɔlɔsili a b'a fɔ masa ko cybersécurité bɔlɔlɔ sanfɛla i bɛ se k'i yɛrɛ tanga cogo min sariyakisɛ minnu sigilen don k'an ka jamana kɔnɔ sa k'olu ɲɛfɔ u ye baara in a y'a to sa ka se ka lafɔliyali kɛ maa minnu bɛ bin ni olu ye sɔrɔdasiw ye u ka se ka faamuyali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka ka baara minnu kɛ maanifin tɔgɔla sɛbɛn ye mun ye mun ni mun b'a la k'a daminɛ a ka telefɔni nimero la fala ye a ja a ka bololaminɛw bɛɛ lajɛlen olu tɔbɔtɔli o wo cɛ min bɛ danfara min bɛ o ni APDP ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se APDP yɛrɛ baara cogo ma a y'a da don nin bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛfɔli kɛ u ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni kibaruya tɔ ye. Dugutigi e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda fala ye ko sɔngɔw bɛ ka yɛlɛ aw ka dugu la han kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi marabolo kɔnɔna na Usubijanya cercle kɔnɔ Mayinakaw fɛ yen u y'a yira sa ko tulubudɔn kɔni taalen no yɔrɔ sɔrɔ 3,000 ni 300 la yɔrɔ dɔ la 3,000 ni 500 dɔw yɛrɛ bɛ k'a feere 3,000 ni 600 min ye Usubijanya yɛrɛ kɔnɔna na sa malo ale bɔra 3,000 ni 400 na ka na yɛrɛ sɔrɔ 3,000 ni 500 la fala ye min ye fɛn tɔgɔ di
kaba an ko maɲɔ o bɔrɔ kɛmɛ fala ye bi ko talen no yɛrɛ sɔrɔ 4,000 na k'a sɔrɔ don tɛmɛnɔ na tun bɛ 7,000 ani 200 la dɔw y'a yira fana k'a fɔ sa ko tiga fana sɔngɔ yɛrɛ la 11,000 ni 200 o talen no yɛrɛ sɔrɔ o la bi o kɛlen no gɛlɛyaba ye jura minnu bɛ yen ni marabolo ninnu kɔnɔna na u ko sa ko min ye minɛnw nali ye basigibaliya min bɛ siraw kan bi o de y'a to olu kɛlen no ka nin kɛ Mali Senegali ani Senegali ni Moritani k'o de kɛlen no k'u bila nin na Gawokaw fɛ yen jɛkulu min bɛ yen n'olu ye CGA maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa n'o ye Imgadu n'u nɔfɛmaw ye fala ye olu ye ɲɛmaa kura sɔrɔ Gawo mara la Agatec Agnoa u ye ale de sugandi k'ale kɛ Gawo o bolofara Imgadu n'a a jɛkulu faralen n'a senkɔrɔmadonnubaw faralen ɲɔgɔn kan o baara kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen ɲɛmaa fɛn fɛn bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo marabolo kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen nana ani Mali fan caman baaraw kuncɛli la sa min ye Agatec Agnoa ye u y'ale sugandi Gawo kɔni bolofara ale ka kɛ o ɲɛmaa ye a y'a yira sa k'a fɔ ko baara kɔni de bɛ a bolo bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ ka kabilaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Imgadu n'u nɔfɛmaw k'u bɛɛ lajɛlen ni jamanadenw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye Bankasikaw fɛ yen fala ye a kɛra baara ye ko juru tɛ ka san tuguni jurudilannaw ko k'olu kɔni mago sara dɛ ko kabi olu ye château jɔtɔ ye château jo ni fontaine fala ye k'olu bɛ juru dilan k'a da cogo min k'u bɛna sɔrɔ o cogoya kelen ko fo zo bɛ ka wuli juru la kɔlɔn tɛ yen tuguni bɛɛ bɛ taa fontaine na pɔnpe kɔlɔn bɛɛ bɛ to o de la juru filen ti don o kɔnɔ wa k'o de filɛ nin ye bi dɛ fɔlɔ n'olu tun ye juru dilan juru 100 yɛrɛ tun tɛ labɔli kɛ tile kɔnɔ nka bi min ye pɔmpe solaire tigiw ye ale ni bisi kɔlɔntigiw k'olu nana ka na olu ka ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ wa juru dilan ni juru filen dilan ko baara tɛ tuguni olu fɛ yen han k'olu yɛrɛ t'a dɔn u bɛna min kɛ Bankasi n'a lamini bɛɛ lajɛlen ale kɔnɔna na Segukaw fɛ yen maa minnu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye n'o ye citoyen modèle ye fala ye duguden minnu bɛ yen n'olu taara k'a yira k'a fɔ k'u ka baara kɛcogo k'o ka ɲi kosɛbɛ o su sigiko filanan kɛra Segu sifinnakaw olu fɛ ani farikolo ɲɛnajɛ o hukumu kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ ko min ye dugudenw caman yera ko in kɛnɛ kan baara taara sira min fɛ sa donbolo 4 o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye lakodɔn sɛbɛnw ye maa minnu sera k'u yɛrɛ sera ka baara kɛ ka bɔ tɔw cɛla u y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka donbolo d'u ma Segu ale ni bila o komini kɔnɔna maaw don sisan Seko ni dɔnko kɛnɛ kan minisiri Mamu Dafe ka munumunu salo senfɛ palais de la culture kɔnɔna na sa kɛnɛ min bɛ yen n'o ye Seko ni dɔnko kɛnɛ n'u b'a wele ko Semɛnba a taara ka taa yen fana lajɛ fala ye denmisɛnninw ka tulonkɛminɛnw de bɛ yen kɛnɛ min don a sigilen don fana maakɔrɔ fana bɛ se ka ci ni la hinɛ ye danganda wolola ye fala ye u y'a yira sa k'a fɔ sa ko dɔnsen fɔlɔ maaw olu de kɛlen don ka nin ko in sigi danganda la yen don o don su ni tile denmisɛnw kɔni bɛ t'u yaari so yangadi so u t'o kɛ Semɛnba ale yɛrɛ sigikun ye min ye danganda la yaasa hakili jagabɔ bɛ se ka kɛ ko tile kɔnɔna fala ye don min na ni kalan tigɛ maa 300 ɲɔgɔnna bɛ se ka na bateau min fana b'u bolo n'o bateau bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛw ye conférence de presse kɛyɔrɔ ni fɛnw ye fala ye o bɛ yɛlɛ ji kan ni denmisɛnw ye ka taa munumunu n'u ye min ye wolomasiri tabaw ka hukumu kɔnɔna na baara in a kɛkun ye ka Seko ni dɔnko ale fana ɲɛfɔ u ye u y'a yira sa k'a fɔ ko Mamu Dafe y'u fo k'u waleɲuman dɔn taama in senfɛ k'a yir'u la k'u ka dɔ fara cɛsiri kan halisa minisiri Dafe ale ka wulikajɔ cɛsiri yɔrɔw lajɛli hukumu kɔnɔna na baarakɛyɔrɔ min bɛ yen bi n'o sigilen don Sirimanbɔ kama an ka jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ ma ko CNSM a taara ka t'o lajɛ o directeur sa o ye Siri Lamini Bagayogo ye a n'a ka maaw u ye Dafe kunbɛcogo ɲuman na ka sɔrɔ sa k'u ka baarakɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen wo misɛn ni wo kumaw bɛɛ lajɛlen yira a la n'o y'a sɔrɔ Seko ni dɔnko bolofara 7 o ye jabɔ ye fala ye Mali kɔni jabɔ la maa tɛ fɛn fɔ Mali ka jabɔko la sabula an ye o jɔnjɔn caman ta nka siniɲɛsigi o jɔrɔ b'a an n'an ka jaw maraliko minnu yɛrɛ bɛ baara kɛ CNSM na olu yɛrɛ fana ka baara kɛcogo n'u ka hakɛw dafaliko k'o kɔni o kumaw fɔra minisiri ye Mali wudu ni Mali jaw olu sigili sen kan o fɛɛrɛ minnu kan ka kɛ fana o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra minisiri ye taama in ale senfɛ n'an bɔr'o la ko tajiko gɛlɛya bɛ ka yɛlɛma ka kɛ tajiko nɔgɔya ye fala ye ko dɔɔni jamana yɔrɔ dɔw la hali n'a ma kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye fɔlɔ Bamako tɛmɛnen kɔfɛ ko min ye dugumisɛn dɔw ye olu fana bɛ k'a sɔrɔ dɔɔni fala ye min ye DNCM directeur ye DNCC directeur ye n'o ye Zedɔn ye a ko min ye bibi na alhamdulilayi
siterni ba fila ko kɔni bɛ jamana dugukolo ko ka fala ye su ni tile fana dɔ bɛna taga fara o kan k'a daminɛ janvier la ko kana se février kalo tile 2 ma k'a bɛ se ka fɔ sa min ye litiri miliyɔn 100 ye ko o b'an bolo yan nka fala ala kana a kɛ dɛ tile 2 bɛ nin n'a fɔra k'a dɛsɛra sa nkanw fana bɛ wuli o y'anw ka sugu wulilen de ye a bɛ ka don cogo min a baara ka kɛ ka ɲɛ ten o de da ka da an bɛɛ lajɛlen na maa si kana dɔ san ka taa i fɛ yen an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don kɔkan kibaruyaw la. Jelema aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ fala ye an ka kɔkan kibaru bɛ daminɛ ni libikaw fɛ yen Kadafi denkɛ ni ko tun b'u tɔgɔ la min kan ka k'a ka wolokasigi ye fala ye ale de fatura maa ko fɔlen ko jɛkulu marafatigiw de ye a bɔnɛ a nin na libi yɛrɛ kunnafonidi gafew min ye libi télévision so ye ale ni libi yɛrɛ gafe sɛbɛnnaw fala ye u bɛɛ lajɛlen ye saya in kɔni dankɛnɛmaya kununko a yɛrɛla sa k'a fɔ min ye a yɛrɛ nɔfɛmaw ye n'o ye Abdala Otman ye ni o ye a masurunamaba ye n'u ka denbaya maa y'o ye o fana ye saya in danganiya bɛɛ lajɛlen ye min ye a fatucogo kɔni ye a yɛrɛ sa ko bi na maa tɛ se ka fɛn fɔ o la fɔlɔ nka marifakisɛ kɔni o kɔni kɛra sata ye min ye kɛlɛ in ye sa k'a kɛra Zimtan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Libi yɛrɛ dugu kɔnɔna na o y'a sɔrɔ sa ko kɔni bɛɛ lajɛlen ma sigi sen kelen kan ka se ka kunnafonidilaw ka se ka ɲɛbɛrɛ sɔrɔ a la sabula waleya in kɛlen maa ninnu nana u ma ɲɛsin maa 2 ma u ɲɛsira ale de ma k'ale kɔni bɔnna ani na ka 5 don fiɲɛ na brigade olu tɛ foyi kalama Saiflam al-Islam ale ka fatuli la Zintakaw olu fɛ yen fala ye min ye Saif al-Islam ye ale kɔni dazira sa ka kɛ n'a fɔ a kun kan ka k'a fa ka golokasigi ye sabula kabi fa fatura a ka kiiriko n'a ka ko bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ ale yɛrɛ tun bɛ dogodogonin dugu la su ni tile min ye jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ Zintakaw fɛ yen olu y'a jira sa k'a fɔ ko kabini a labilara san 2017 fa ka fatuli kɔfɛ ale yɛrɛ kun yɛrɛ kɛ maa ye sa a t'i yɛrɛ bila kɛnɛbɛlaw kan nka nin waati laban ninnu na sa sɔmi nana k'a ma k'a dajɔ k'a dɔn min ye ŋaniyaw tun bɛ a la sabula a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi kalata o bɛ ka masurunya ale yɛrɛ kun y'a jira sa k'a fɔ ko a na kɛ cɛbɔ ye fala ye cɛbɔ in e ko o de mana na ni nin kɔ a kɛra o ye kununko min ye Kadafi denkɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya kɔkan kibaruyaw la sa Ganakaw fɛ yen k'a daminɛ janvier 29 ka taa se a tile 30 ma min ye faraɲɔgɔnkan jɛkulu belebelebaw sigira sen ka farafinna fanfɛ bolo fɛ lakana ko bɛ se ka kɛ cogo min na min ye farafinna fanfɛ bolo fɛ kɛnɛ in ka sa u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye bamajɔlen ni wale kɛlɛli u ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin o ma yaasa dɔ bɛ bɔ bingaliw la cogo min na jamana ninnu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka sɔn k'i bolo di ɲɔgɔn ma sabula nin waati laban in na ko maa fata a bɛ ka caya kosɛbɛ welewelemada kɔni kɛra sa farafinna jamanaw bɛɛ lajɛlen ye nka min ye AES maaw ye fala ye k'olu ma y'a kɛnɛ kan han ko AES mɔgɔw tun t'a kɛnɛ kan Burkina Faso kaw ka tribunal min bɛ yen n'o ye tribunal criminel grande instance ye Dedugukaw fɛ yen dɔgɔkun tɛmɛnen ye VDP maa dɔ fala ye ko a y'o bila kaso k'u kɔni y'a jira ko ka a na o kɛ a kɔni a gɛlɛyara dɛ parce que ale tun bɛ VDP ya la a ye nin na a ko a ka gɛlɛ kosɛbɛ fala ye Senegalikaw fɛ yen min ye u ka jamanakuntigi ye ale bɛ taama la République démocratique du Congo kɔnɔna na kabini février kalo tile 2 Denis Sassou Nguesso o de y'a bisimila o Congo Brazza ye sa dɛ a taara 2 bɛɛ de la kɛ min ye kuranko ye ani kalanko yaasa ka se k'i bolo ɲɛnama kosɛbɛ Tinisikaw fɛ yen Tinisikaw ka jamanakuntigi kɔrɔ u ka jamanakuntigi sa kɛ Kais Saied
ale weleli kɛ ntɛnɛn don Carthage kaw fɛ yen k'a yira sa ko yɛlɛmaba min kan ka kɛ politiki ko ta na sira fɛ ko ka jateminɛli kɛ min ye gɛlɛya minnu bɛ yen bi degun minnu bɛ jamana kɔnɔna na ani jamana yɛrɛ degunba minnu sɔrɔ k'a y'i da don o bɛɛ lajɛlen na wa a y'a yira fana k'a fɔ ko bi ko min ye jamana yɛrɛ kɔnɔ sabula sanji ale ye tiɲɛni kɛ Marɔku o bolofara ninnu kɔnɔna na kosɛbɛ maa degunnenw don sa olu kɔni nana sa yaasa bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ cogo min na o limanaw n'u teriw fɛ yen sabula u ka jɔyɔrɔ baarakɛyɔrɔ n'u ka sow bɛɛ lajɛlen tiɲɛna Egypte y'a yira sa ko min ye maa 50 ɲɔgɔnna joginnen Palestinikaw ale olu bisimila ka bɔ Gazakaw fɛ yen yaasa u bɛ se ka furakɛ cogo min bɛn ni kelenya min sigira sen kan Kɛrkaw fɛ yen k'a bɛ tali kɛ o la min ye maa kofɔlen ninnu ye ko n'u kɔni furakɛra ka ban pewu u na segin ka taa u ka jamanaw kɔnɔna na République démocratique du Congo kɔni bɛ ka weleli kɛ sa ko gosili minnu kɛra Tigrekaw fɛ yen san 2020 ani san 2022 k'olu ko kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra kumasulukow ye min ye laselilikɛlaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko ninnu Eritrea k'a ko sera ban ye ten Faransikaw fɛ yen san 5 min ye kaso o bilara sen kan ale ni Sigana fana n'o ye Sirisi ye o fana sigira sen kan ka taa se bracelet donni ma sa min ye u ka maaw ye sa ko laɲinina ka taa min ye Marine Le Pen ale yɛrɛ juguya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale min yɛrɛ Europe député ko o bɛna o de ɲini Université Harvard fɛ sabula ko o kɔni kun ye ale kama sɔsɔ ni sɛbɛn dɔ ye sɛbɛn min n'o kɔni kun bɔra New York Times Trump y'a yira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bilama in musaka in ko tɛ koyi waleya cɛjuguya kojugu o de kɔni kɛlen don ka kɛ ale ma kojugu ye n'an bɔra la an bɛna farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ka fala ye Kayikaw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ ale min bɛ kɛ sa baɲumankɛtɔnw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra janvier kalo ale tile 31 min ye Kayi Ndolanci tɛ don maaw la minnu y'u sigiyɔrɔ bila sa ka se ka olu yɛrɛ bila ɲɔgɔn na farikolo ɲɛnajɛ in kɔni ko seba ma sɔrɔ han o commissariat de réfugié ale ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don faso kɔnɔ n'o bɛ ɲɛsin tunkarankew ma olu de kɔni ye farikolo ɲɛnajɛ in kɛ farafinna ŋanaw ka kɛnɛ ka sa fala ye ko joliba kɔni tiɲɛna bɔko 3 dasiko 3 tile 4 kɔfɛ min ye ndulata minnu kɛra sa farafinna ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ kan Ligue des champions ni coupe CAF ko joliba groupe D kɔnɔna na ale Sarmalen groupe D kɔnɔna na ale kɔni ye ɲɛmaa ye hali bi kuru 8 b'a bolo Esperance de Tunisie o dalen don a ka kuru 6 b'o bolo Atletico o ye sabanan ye kuru 5 b'o bolo Simba ale ye laban ye kuru 1 de bɛ a fana bolo Tunisie sa min ye match filani bin Esperance de Tunisie ale ni Sar tun y'o kɛ t'a la n'Ala sɔnna ma segin o bɛna na kɛ min ye jɛkulu in kɔnɔna na sa ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ ko Sarmalen kɔni ye balana kɛ kosɛbɛ ka kɛ ni nin ko in ye o la sa groupe tɔ kɔnɔna na fana fala ye baara bɛ ka kɛ cogo min ka taa se quart de finale ma o y'o ɲɛfɔ nka joliba k'ale kɔni ka kulu kɔnɔna na ale garisigɛ o dɔgɔyara kosɛbɛ an n'a fɔ sa ko san wɛrɛ ko n'o tɛ kɔni qualifié cogo foyi tɛ joliba la ka taga quart de finale ale kɛnɛ kan nin compétition ninnu na nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la mun dira an ma fala ye kɛta ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa ala ka waati wɛrɛ yira aw ni aw bɛɛ lajɛlen na ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sɔrɔ ɲuman kan ye sini kɛnɛ labanko ɲuman ala k'o d'a ma a k'an bɛn waati wɛrɛ. an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye
a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ ka kɛ an ma jigisigi ye